Ne tɔgɔ Seydou Diabaté ne ye archive national directeur de archive national ye min ye jamana ka gafe yɔrɔ mara yɔrɔ de don gafe fɛn fɛn bɛ ni administration bɛ baara k'a la n'u tilara la olu de bɛna bila yan nɔ gafe minnu bɛ yan nɔ gafew ka ca dɛ gafew ka ca kabini tubabu kulobulon bɛ yan wagati min na olu gafew b'an bolo yan nɔ u nana jamana in kɔnɔ cogoya min na a gafew bɛ yan u y'an n'u karila ɲɔgɔn na san'u k'an ka duguw minɛ u ye accord mun signé an n'u cɛ fɛn fɛn kɛra mɔgɔ minnu tora la fɛn fɛn kɛra depuis o tuma depuis u ye an minɛ ka na an jɔnya juru siri an kunna o papiyew bɛ yan nɔ fo kana kɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw u nana wuli u ye kalan kɛ u ye syndicats créé fo kana indépendance ɲini président Modibo Keyita ka kɛ président ye 1960 la o papiyew bɛ yan Modibo yɛrɛ ye baara minnu kɛ USRDA ka papiyew olu bɛ yan nɔ k'a daminɛ 1960 na fo ka taa bila 1968 la o papiyew bɛ yan nɔ n m'a fɔ a bɛɛ kɔni bɛ yan nka caman kɔni bɛ yan 68 bannen sɔrɔsiw nalen fanga la avec Musa Traoré o fana papiye dɔw bɛ yan a bɛɛ kɔni tɛ yan mɛ dɔw bɛ yan ka na kɛ démocratie fana nana sigi 91 o démocratie papiyew fana o administration baarakɛ papiye dɔw bɛ yan nɔ hali n'a bɛɛ tɛ yan mɛ caman kɔni bɛ yan nɔ kabini primature mɔgɔw ka papiyew caman bɛ yan nɔ ani secrétariat général du gouvernement fo kana se démocratie fo kana se an bɛ wagati min na sisan nɔ gafew bɛ nalen parce que tant que administration bɛ baara kɛ a bɛ gafew sɛbɛn gafew mana sɛbɛn fangaw bɛ na fangaw bɛ taa donc olu gafe ninnu de bɛ bɔ ministère la ani direction na ka na sanfɛ yan nɔ n'u ye san 10 sɔrɔ ka yɛlɛ o sanfɛ gafe ninnu n'u kɔni sera an ma yan nɔ an ka mɔgɔw b'a jateminɛ k'u la ka poussière b'u la ni poussière bɔr'u la u b'u classer ka ɲa min ni min kan ka bila ɲɔgɔn kan u b'o kɛ k'a siri ka ɲa k'a bila enveloppe kɔnɔ enveloppe ninnu u b'a ficeler ka sɔrɔ k'a bila boîte d'archive kɔnɔ ka taa bila magasin kɔnɔna la an kɔni ka mɔgɔw b'o kɛ ni o nɔgɔyara waati min na komi sisan nɔ an bɛ diɲɛ taabolo kuraw de bɛ yen sisan nɔ avec les nouvelles technologies donc an ye numérisation daminɛ numérisation ye min ye ka papier min filɛ nin sɛbɛnni min b'a kan nin k'a yɛlɛma k'a kɛ version numérique ye c'est à dire numérique i b'a ye ɲɛ la i b'a ye bon a tɛ komi papier nin cogoya ale avantage ye min ye a ka ca ala fɛ papier nin a bɛ se ka tunu a bɛ se ka jeni bon mɔgɔ bɛ se k'a suɲɛ mais n'i y'a transformer k'a bayɛlɛma k'a kɛ numérique ye a ka ca ala fɛ a bɛ se ka mɛn mɔgɔw bolo mɔgɔw b'a lajɛ mɔgɔ caman surtout que n'a bilala en ligne mɔgɔ kelen de bɛ se ka nin papier in lajɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a kɛra version électronique ye mɔgɔ 1000 mɔgɔ million bɛ se k'a lajɛ waati kelen na bɛɛ b'i mago ɲɛnabɔ a la a tɛ foyi tiɲɛ a ye donc o processus ni o baara ninnu an y'olu daminɛ ka papier yɛlɛma ka kɛ version électronique numérique ye yaasa diɲɛ taabolo kura min bɛ sen na sisan nɔ an fɛnɛ an ka don o la papiyew ka se ka lamara ka ɲa bɛɛ ka se ka papiyew ninnu sɔrɔ ala hɛrɛ la quoi komi bɛ diɲɛ kɔnɔ bi bana jugu min yankannen b'an kunna n'a yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ diɲɛ jamana caman kɔnɔna la o kama journée internationale conseil international des archives ni jɛkuluba min sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ archive ko kuma fɔ olu y'a yira an na ko bon mɔgɔ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan maladie covid ko in sababuya la donc an ka vidéo kɛ an ka reportagew kɛ an k'u bila internet ni Facebook ni Twitter ni fɛn ninnu kan ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛ ka baara min kɛ ɲinan ta nin a b'o cadre de kɔnɔna sinon ɲinan thème yɛrɛ ye ko renforcer les sociétés du savoir c'est-à-dire dɔnniya sobaw bɛ yɔrɔ minnu na o dɛmɛ ka don olu ma yaasa fɛn minnu b'u bolo mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na a bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na version papier yɛrɛ kelen tɛ version numérique la pour que numérisation ka encourager an ka se ka a version électronique bila ligne kan mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na ɲinan ta cadre b'o kɔnɔna na conseil international des archives yɛrɛ de y'o demande an fɛ ɲinan donc ɲinan ta nin ani salon ta in tɛ kelen salon an sera ka mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan mais ɲinan tɛna se ka mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan bana jugu in sababuya la donc an bɛ vidéo ni fɛn ninnu kɛ ka mɔgɔw la sensibiliser an bɛ baara min na faso baara min na don ko don ani fɛnɛ olu bɛ se ka fɛn jumɛn sɔrɔ an bolo yan nɔ u bɛ se k'u nafa bɔ a la cogoya min na ɲinan ta b'o cadre de kɔnɔna la a gɛlɛya a baara ni gɛlɛya tɛ ban dɛ baara ni gɛlɛya tɛ ban gɛlɛya fɔlɔ n'i y'o jate minɛ o ye hadamaden yɛrɛ fo an ka formation parce que pour que i ka baara kɛ ka ɲa f'i ka mɔgɔ sɔrɔ minnu kalannen b'a la bon besoin de personnel qualifié b'an na o ye problème fɔlɔ ye problème filanan o ye
question des ressources, c'est-à-dire nafolo kasabi jamana bɛ nafolo kasabi min di anw ma san kɔnɔ k'an ka baara kɛ a nafolo kasabi ka dɔgɔ an bɛ fɛ ka baara min kɛ a nafolo kasabi ka dɔgɔ baara bolo caman de bolo dalen don a bɛɛ ye warilako de ye a tɛ se ka kɛ ni wari tɛ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ budget min bɛ d'an ma u k'a lajɛ u ka dɔ fara an ka budget kan a ka ca ala fɛ an bɛ laɲini min ɲini an b'o sɔrɔ n'o bɔra yen nɔ gɛlɛya sabanan o yɛrɛ kɔni ye fo gouvernement k'i bolo don an kɔrɔ gouvernement k'i bolo don an kɔrɔ kɔni b'a dɔn sisan nɔ a wagati in na gouvernement ye dɛmɛ don an ma an y'an politique nationale adoptera min y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ Mali la document de 2018 à 2022 an b'o baara yɛrɛ la yaasa baara caman bɛ an bɛ se k'o kɛ cogoya min na bon population yɛrɛ fɛnɛ k'an dɛmɛ population yɛrɛ fɛnɛ k'an dɛmɛ parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ gafe kɔrɔ ninnu u t'a nafa dɔn gafe kɔrɔ ninnu bɛ lamara olu yɛrɛ de a bɛ lamara jamana kɔnɔdenw de ye donc o gafe kɔrɔ ninnu u k'u intéressé a la u k'a tɔbɔtɔ ka ɲa a bɛ bila olu yɛrɛ de ɲɛ a n'u denw n'u mɔdenw jamana yɛrɛ ka siniɲɛsigi baara de donc ka population sensibiliser u k'a faamuya gafe kɔrɔ ninnu u bɛɛ kan k'a ladɔnya parce que min ɲɔgɔn si kɛra Kayi mois de mai tɛmɛnen na e yɛrɛ kɔni a kɛra baara jugu ye papier minnu jeninen filɛ Kayi nin a papier ni ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen yɛrɛ parce que tubabuw bɛ yen wagati min na u ye Kayi mara cogoya min na u ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ papier de jenina ka ban a tɛ se ka récupérer bilen yɛrɛ parce que a ma numériser donc population k'a faamuya bon mɔgɔ bɛ se ka dimi i bɛ se ka fɛn caman kɛ mais kana taa administration ka papier jeni n'i y'a jeni i b'a jeni yɛrɛ de parce que aw de a tɔgɔ fɔ aw de denw olu minnu b'a jeni olu denw n'u mɔdenw olu de mɔgɔ bɛna jɔ a la don dɔ donc papier ninnu kan ka tɔbɔtɔ gouvernement kelen man ka kɛ population fana kan ka fara an kan yaasa an bɛ se ka papier ninnu tɔbɔtɔ cogoya min na pour que sini ma an ka ko kɔrɔ a n'an ka fɛn fɛn kɛra an ka jamana kɔnɔ a kana tunu